Assimi Goïta a ye jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ se ka anw ka sanu bɔyɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka kɛ an ta ye jɛkulu min bɛ se ka anw ka sanu bɔyɔrɔ ka kɔlɔsi sanu kana suɲɛ tuguni contrat fo minnu tun bɛ ka contrat bɛɛ kase k'a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ k'an ka sanu kɛ an ta ye a contrat an ta ça veut dire que an sago bɛ se ka kɛ an ka sanu la cogo min na Assimi y'o jɛkulu sigi i y'a faamuya b'a la kunu a ye o jɛkulu mɔgɔw wele k'u ɲininka baara bɛ cogo jumɛn o ko baara bɛ ka kɛ i y'a faamuya b'a la sanu bɔ dingɛ i y'a faamuya b'a la sanu bɔ dingɛ 15 o de bɛ an bolo Mali kɔnɔ o t'a bɛɛ ye dɛ i y'a faamuya baara bɛ ka kɛ min na fɔlɔ 15 sanu bɔyɔrɔ 15 o de bɛ an bolo o sanu tun bɛ ka bɔ a tɛ ka nafa foyi lase Mali ma depuis fɛtɛliba tile sanu bɔyɔrɔ 15 o de tun bɛ an bolo a sanu bɛ ka bɔ ka taa di Faransi ma a sanu bɛ ka suɲa an t'a sanu taga yɔrɔ dɔn foyi a tɛ nafa lase faso ma a tɛ hɛrɛ lase faso ma Assimi bɔra k'o sanu bɔyɔrɔ 15 k'o bɛɛ récupérer k'a kɛ Mali ta ye Mali sago de bɛ boli a kan jigitugu masa a bɛ faso in segin a danbe kɔnɔ ni Ala n'a kɛra sɔnna a kelen tɛ se dɛ an bɛɛ k'a dɛmɛ wa an bɛɛ k'an sɔn falen an bɛɛ k'an jogo falen an ka baara kɛ tiɲɛ kan n'an ye baara kɛ tiɲɛ kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ wa hali an ka arijinɛ donni o bɛ nɔgɔya Assimi kelen tɛ se dɛ bɛɛ b'a dɔn ko Assimi bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan hali ni jogo kolon tun b'a la kunu a y'o jogo bila a bɛ k'a kɛ faso fɛ bi a bɛ k'a kɛ faso ye bi a bɛ ka faso kunnawolo bon a kelen tɛ se ne min filɛ nin jogo kolon tun bɛ ne la mais n y'a bila fasojɔ kɛnɛ kan danbe sira kan i y'a faamuya b'a la ka baara kɛ tiɲɛ kan wa an bɛɛ de kan ka baara kɛ tiɲɛ kan walasa Mali bɛ se ka k'an ta ye cogo min na jigitugu masa k'i fo sanu bɔyɔrɔ 15 o de tun b'an bolo sanu bɛ bɔ su ni tile a bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ taa Faransi sanu bɛ bɔ dɔrɔn Faransi b'a ta o banna Mali kɔnɔ bi pewu Assimi jɛkulu sigi contrat min tun bɛ sanu bɔla ninnu bolo nin sanu dingɛ 15 contrat min tun b'o ni Mali cɛ contrat k'a bɛɛ fili poubelle kɔnɔ contrat tɛ Mali ni mɔgɔ cɛ Mali de tɛ a ka sanu dingɛ ye n'a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten wa nafa fɔlɔ a bɛ se anw yɛrɛ de ma jɔn de bɛ se k'a fɔ ko hɛrɛ tɛ yen jɔn de bɛ se k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ fo ni kɛra kafiri ni yɔrɔdɔnbali ni Ala jugu ye sinon baara bɛ ka kɛ depuis an wolola maa ye Mali bɛ ka bonya bi depuis an wolola diɲɛ kɔnɔ maa ye n'i ye tubabuw ɲininka bi Faransi kɔnɔ yan ko jɔn de ye Mali président u b'a fɔ ko Assimi n'i ko jɔn de ye Côte d'Ivoire président u b'a fɔ ko Assimi n'i ko jɔn de ye Sénégal président u b'a fɔ ko Assimi n'i ko Sénégal président Macky Sall de u b'a fɔ non ko parce que Assimi de ye Afrique l'homme fort ye l'homme fort Afrique ko Assimi don o ye Assimi kɛ Afrique bɛɛ président ye siɲɛ kelen ko nafa b'a kelen de la n'i ye diɲɛ bɛɛ ɲininka ka tubabuw ɲininka bi denmisɛn minnu bɛ école kɔnɔ k'u ɲininka ko Sénégal président jɔn don u b'a fɔ Assimi Côte d'Ivoire président jɔn don u b'a fɔ ko Assimi n'i ko non Alassane de Côte d'Ivoire président u b'a fɔ ko non olu kɔni maamugu talen don k'u bila maaforoko kɔnɔ Faransi b'u manipuler cogo min ka d'u ye Assimi de ye Afrique l'homme fort ye jigitugu masa an b'i kɔ fo saya avion bɛ ka sɔrɔ pick-up bɛ ka sɔrɔ blindé bɛ ka sɔrɔ drone bɛ ka sɔrɔ jihadistes kun bɛ ka cɛ u da bɛ ka fara usine 20 ni kɔ terrain wulila i y'a faamuya b'a la an tun bɛ ka fɛn fɛn ɲini a bɛɛ bɛ ka sɔrɔ an ka sanu o kɛra an ta ye sanu ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ valeur min bɛ sanu na a tɛ foyi la sanu de bɛ kɛ sanu bɛ se ka hali hadamaden furakɛ sanu i y'a faamuya b'a la sanu bɛ bɔ bɔgɔ min na n'i y'a bɔgɔ ko i y'a faamuya b'a la k'a ji min i y'a faamuya b'a la bana fɛn fɛn b'i la a b'a ban pewu sanu i y'a faamuya b'a la a bɛ bɔ yɔrɔ dingɛ min kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o bɔgɔ n'i y'a kɛ ji la k'a min hali n'i tɛ yeli kɛ i bɛ yeli kɛ sanu ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ ale de bɛ kɛ telefɔni ye ale de bɛ kɛ avion ye ale de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye valeur min b'a la ɲɔgɔn tɛ fɛn na diɲɛ kɔnɔ o baden de bɛ an bolo yen nɔ hali tagamatɔ i bɛ sanu tɔmɔ o bɛɛ bɛ na kan ta an ka sanu tɛ taa kalifa Faransi tuguni an ka sanu tɛ di Faransi tuguni maliyɛn bɛɛ bɛ na lafiya tungala taga o bɛ ban pewu Yusuf Daɲɔgɔn a bɛna bɔ Amérique ka taa Mali la ne yɛrɛ min filɛ nin an bɛɛ tagatɔ de Mali la parce que Mali jɛyatɔ la don ni sanu b'i bolo i ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ ni jama b'i bolo i ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Dubaï min filɛ nin ye ni Dubaï ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka dumuni kɛ i y'a faamuya malokini bɔ dugu ma Dubaï i y'a faamuya goudron sanfɛ ka nan k'a la k'a dun nɔgɔ tɛ yen propre fɛn bɛ Mali bolo ka tɛmɛ Dubaï kan ɲɛmɔgɔ de tun t'an bolo ɲɛmɔgɔ b'an bolo bi Mali bɛna diya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan
se bɛ an ye nafolo bɛ an bolo fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo mɛ mɔgɔ ko de tun bɛ na an ye mɔgɔ sɔrɔ bi an ka sanu kɛra an ta an ka jama kɛra an ta ye an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra an ta ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛna segin ka taa mali kɔnɔ maliyɛn dɔrɔn tɛ dɛ hali tubabuw bɛna visa ɲini ka taa mali kɔnɔ a waati tɛ miɲɛ fana a waati tɛ miɲɛ ka asimi koyita fo ka waleɲuman dɔn n'an bɔra yen nɔ an bɛ jigin tugu minisiri fo Sogɛl Kokala Maïga Sogɛl Kokala Maïga minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Sogɛl Kokala Maïga ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka taa kumabaw fɔ Nations Unies kɔnɔ ka tubabuw ku tigɛ i y'a faamuya b'a la ku ya n ko bilahi ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ bilahi fo ala tun ka nin kɛ Mali ye ka mɔgɔw di Mali ma danbe bɛ mɔgɔ minnu na a daminɛ vidéomaniw la a daminɛ minisiriw la président bilahi équipe mun bɛ bi a bɛɛ ka ɲi président n'a ka mɔgɔw ka ɲi vidéomaniw n'u ka mɔgɔw ka ɲi alhamdulillah faso bɛ jɔ Sogɛl Kokala Maïga tun bɛ Segu jamana kan i y'a faamuya wala entreprise minnu tun bɛ usine minnu tun bɛ olu bɛ wuli cogo jumɛn olu bɛna baaraw daminɛ cogo jumɛn o kuma fɔra yen o kuma fɔra o kɛnɛ kan anw ka douane o ye baara min kɛ o ye faso kunna weleli min kɛ Sogɛl Kokala Maïga a ye anw ka douaniers fo k'u waleɲuman dɔn ani anw ka ministre des finances n'o ye comment ça s'appelle Ali Fuseni Sanu Sogɛl Kokala Maïga a y'u bɛɛ wele k'u bɛɛ fo n'i y'a ye sanction dara anw kan an ma bɔ a kalama minɔgɔ ma an minɛ kɔngɔ ma an minɛ an ma taa tunga la grâce Mali douanier a n'an ka ministre des finances n'i y'a d'a ma cogo min na a b'a bila yen o cogo kelen de la n'i y'a d'a ma cogo min na i y'a faamuya b'a la a b'a kɛ ala n ko bilahi ni équipe ɲɔgɔn tɛ yen quoi min ye ministre des finances ye ani bubu cɛ ka jan ɲɔgɔn na komi jɛgɛjala ni baji n'i y'a ye a hinɛ b'i minɛ tellement que a bɛ économie kɛ a ka bon hakili ma Ali Fuseni Senu douaniers b'a ɲini ka na d'a ma dɔrɔn ka ca a b'a bolo sɔgɔ a la de k'a minɛ ka ɲa i y'a faamuya b'a la a kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa yen a kan ka kɛ fɛn min a bɛ kɛ o ye sabu que nafolo tɛ se ka non ayi fo k'i sa Ali Fuseni Senu wa Sogɛl y'a bɛɛ fo kunu k'a bɛɛ tanu kunu k'a bɛɛ waleɲuman dɔn kunu k'o bɛ baara min na o bɛ cɛsiri min na i y'a faamuya b'a la ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'u fo wa k'u ko ka di maliyɛn bɛɛ ye ko maliyɛnw y'a dɔn ye ala ka barika don jigitugu minisiri la kunu a tun bɛ Segu jamana kan a ye anw ka douaniers fo an ka douaniers ye baara min kɛ i y'a faamuya b'a la nin san kɔnɔ an ka douaniers ye baara min kɛ nin san kɔnɔ i y'a faamuya b'a la miliyari 10,000 ani 700 ni kɔ o de donna faso wagande kɔnɔ miliyari 10,000 ani 700 ni kɔ o de sɔrɔla anw ka douaniers fɛ douaniers bɛ baara la bi a ka bon hakili ma de c'est à dire que douanier fɛn fɛn tun bɛ sonyani kɛ kun na a bɛɛ ye sonyani dabila faso kanu b'a bɛɛ la ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔw bɛ ɲa bilahi ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna bilahi ko mɔgɔ fanba bɛɛ b'i tilen bi anw ka douaniers c'est à dire k'a bɛɛ kɛra silamɛ ye a bɛɛ bɛ faso fɛ a bɛɛ bɛ ala dɔn a bɛɛ bɛ kira dɔn faso misigara zarati bilahi o t'a bɔ i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔdenw ka wari la u b'a sɔrɔ cogo min na u bɛ taa bila wagande kɔnɔ o cogo kelen na miliyari 10,000 ani 700 ni dɔɔni o de donna anw ka trésor kɔnɔ ka Mali douaniers fo k'u waleɲuman dɔn baara waɲa ka ɲi a ka bon hakili ma aw sara bɛ ala bolo bilahi an b'aw fɛ bi an b'aw fɛ sini wa an b'aw kɔ n'i y'a mɛn ko anw lafiyara embargo kɔnɔ sanction kɔnɔ Mali douaniers de y'u cɛsiri sinon maliyɛn fanba tɛ impôt sara de bilahi impôt juru bɛ dugu min na a ka ca ba na si ye i y'a faamuya la mɔgɔ minnu ka sow jɔlen bɛ Bamakɔ taxe d'habitat taxe d'assurance mɔgɔ min b'a sara a ka dɔgɔ n'an tun bɛ fɛ jamana ka développer an bɛ impôt de sara diyagoya ka taxe foncier sara ka taxe d'habitat ka bɛɛ sara mais nin sarabaga ka dɔgɔ anw ka douaniers ka cɛsiri ni u ka wulikajɔ o de ye anw sutura sinon maliyɛn fanba tɛ impôt sara dɛ nin kuma fana tɛ se ka sɔsɔ cogo t'a la du joli bɛ mɔgɔ joli ka du bɛ Bamakɔ joli le bɛ taxe foncier sara joli le bɛ fɛn sara mɔgɔ si t'a sara en tant qu'an tɛ ka wari bɔ an kun ka don faso kɛsi kɔnɔ faso tɛ développer an sago tɛ sɔrɔ an bɛ Mali douaniers fo k'u waleɲuman dɔn o ye baara min kɛ u sara bɛ ala bolo i y'a faamuya b'a la ala k'u jɔlen to ala kan'u minɛ k'u ala n ko bilahi baara bɛ ka kɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen min ye k'aw jida Isa k'aw jida maison de presse ɲɛmɔgɔ a dimina
maison de presse ɲamɔgɔ a dimina a ko musalaha tɛ yen tuguni sentiment tɛ yen ni kaw jim ninnu ma taa maison de presse dilan i y'a faamuya b'a la ni semaine kɔnɔ k'a bɛ taa plainte do kama ko olu tun bɛ fɛ k'a dilan mɛ ko komi a kɛra molobaliya ye k'olu tɛ dɔrɔmɛ kelen don a la tuguni a tiɲɛna mɔgɔ minnu bolo k'u k'a dilan joona joona maison de presse ɲamɔgɔ Banjugu Dante ye ala ka barika dɔ tiɲɛ na nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ni kaw jim ninnu tun taara faso ko de la maison de presse foyi tun t'a sɔrɔ mɛ u taara ta ɲini de la ani nkalonba tigɛ ani juguya ni hasidiya o de kɔnɔna na ala y'u halaki ka maison de presse k'a bɛɛ sakase k'a bɛɛ ci ka tila k'olu b'u kɔ don o la u da tɛ maga kuma la wari tɛ bɔ foyi a Banjugu Dante tun bɛ fɛ k'a dilan mɛ kaw jimi n'a nɔfɛmɔgɔw ani serifu kɔnɛ ninnu komi k'u b'a kɛ juguya ye k'a kɛ nkalonba tigɛ ye Banjugu Dante ko hali dɛmɛ minnu dira k'a si tɛ don maison de presse dilanni na tuguni a tiɲɛna mɔgɔ minnu bolo k'olu de bɛna dilan jagoya n'u m'a dilan fanga de b'u bɔ ɲɔgɔn na n tɛ danga ye kaw jimi ma fɛn sɔrɔ wari bɛna tila ka bɔ i kun n'a fɔra e ka maison de presse dilan bi a valeur bɛ taa fo 20 millions walima 30 millions na 30 millions kasanke feere la i b'o bɔ min bi i tɛ CNT kɔnɔ kasanke tɛ marché politiciens tɛ ka sara ta tuguni kaw jira bɛ nin wari bɔ min faransi y'aw bila baara min na aw dɛsɛra k'a baara kɛ wari bɛ bɔ min ne ma da la ne fana ni kasolataga ka jan tuguni o i ni kasolataga de ka surun dɛ ni Banjugu Dante ye baara k'a kɛ cogo la nin dilan wari tɛna sɔrɔ e bolo i bɛ taa fara arasiba ci kan o ye anw lafiyalen ye bana jugu fura ye fura jugu ye n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ hasidi denya kɔrɔ i ta tiɲɛ de asimi k'a bila a dɛsɛra bilan tɛ yen ala ye bilan di e kɔni ma bilan dira e ma e ka bilan ye min ye bi o ye de ka taa maison de presse segin a cogo la baara dira e ma ka taa maison de presse ka segin a cogo la nin semaine Banjugu Dante ko nin semaine bɛɛ n'a ma dilan fanga de b'u bɔ ɲɔgɔn na dangadenya kɔrɔ filɛ nin a muso fa k'o dɔgɔya fo k'o bɔ miseli wo fɛ a muso fa k'o neni muso min bɛ y'a faamuya b'a la muso min lankolon bɛ da e kɔfɛ o wolofa o bɛ komi e yɛrɛ wolofa de mɛ Diko ni kaw jimi jɛra fɛn fɛn na kaw jimi bɔra n'a bɛɛ ka tila ka Diko dɔgɔya ka Diko lebu ka Diko di jugu ma secret min tun b'a ni Diko cɛ ka taa di jugu ma k'u ka dɔ fɔ Diko ma o danga a n'o ta tiɲɛ de bɛ kaw jida nɔfɛ k'olu bɛ taa ɲɔgɔn ye maison de presse kɔnɔ ko Asimi k'a bila o taara wolo mun na ta tiɲɛ parce que Asimi bɛ tiɲɛ de kan mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kan n'i ko i b'a dɔgɔya ala b'i mago sa parce que tiɲɛ ye ala de ala tɛ se ka dɔgɔya molobaliyaw tɛ se ka kɛ ala la e bɛ fiɲɛ min sama ala de b'a d'i ma i bɛ dumuni min kɛ ala de b'a d'i ma i bɛ taama dugukolo min sanfɛ ala de ta don ni ala ye mɔgɔ min bonya n'i ko i b'a dɔgɔya bilahi ala b'i halaki Banjugu Dante n ka cɛ a dimina dɛ Banjugu Dante dimina an bɛ segukaw dɔn ni nin de seguka tɛ kuma fila fɔ o tɛ se nkalonba tigɛ la segukaw danbe de bɛ segukaw la ne ma segu ka mɔgɔlankolon ye fɔlɔ mɔgɔ fɛn fɛn wolola segu a bɛɛ ye danbetigi ni tiɲɛtigi ni halala de ye o tɛ fara mɔgɔ ka nkalon kan Banjugu Dante k'olu yɛrɛ de tun bɛ n'u bolo don u kun ko ka maison de presse dilan mɛ komi a kɛra juguya ni nkalonba tigɛ ye serifu kɔnɛ ni kaw jimi fɛ k'olu tɛna dɔrɔmɛ kelen don a la tuguni kaw jimi ani serifu kɔnɛ o b'a dilan nin semaine kɔnɔ n'u m'a dilan i y'a faamuya b'a la fanga de b'u bɔ ɲɔgɔn na plainte de bɛna don o kama an b'a fɔ très bien bilahi très bien merci beaucoup monsieur Dante ala ka barika don i la bana jugu fura ye fura jugu ye n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ kaw jimi i ma kɛ minisiri ye i ma kɛ dibite ye i ma kɛ papaga ye i ka wuli ka jɔ papaga Asimi k'a bila Asimi dɛsɛra Asimi ka taa fɔlɔ na kuma in kɔfɛ mun sɔrɔla dusukasi ni tɔɔrɔ o de la ni mɔgɔ bɛ tiɲɛ ka bonya ni mɔgɔ bɛ sira ɲuman ka tugu a kɔ ni mɔgɔ bɛ ka baara ɲuman kɛ k'a tigi fɛ n'i ko i b'a tigi dɔgɔya i y'a faamuya b'a la ala ye barika fitinin min don i la dɛ barika fitinin min b'i la dɛ i y'a faamuya ala bɛ tila k'o de minɛ i la
i bɛ ka mɔgɔ min juguya ka taa fara o ta kan nafa foyi tɛ juguya la bilahi n'aw tun b'a dɔn ko nafa tɛ juguya la aw tun b'aw tilen fali kɔ kan ka faso kumabɔ ka kɛ faso fɛ ka a ɲini faso ka segin a danbe kɔnɔ mɛ n'aw ko k'a bɛ kɛnɛma mɔgɔw de dɛmɛ mali kan faransi parfɛn ka ɲi faransi bokasa ka di faransi bɛ ta ala bɛ doni sigi aw kun doni min b'a to n'aw bɛ ɲina i y'a faamuya b'a la mali kɔ ne y'a fɔ yan ka ji min nana faransi don min na i y'a faamuya b'a la a y'a fɔ a ka sofɛrikɛ ye ko asimi ka dɛmɛ asimi ka kɛ mali perezan ye tile fila tile saba k'aw ji min n'a ka sofɛri tagatɔ dugu kɔnɔ telefɔni sɔnnena telefɔni sɔnnena o tun kan ka taa yɔrɔ min na k'aw ji min ko sofɛri ma ko non ko yen tagali ma bɔ k'u ka sira fara ko waribatigiw y'ale wele a k'aw ji min o taara o yɔrɔ la o ni tubabukɛ saba olu de ye ɲɔgɔn ye k'aw ji min ni tubabukɛ saba de ye ɲɔgɔn ye sofɛrikɛ sigilen bɛ mobili kɔnɔ k'aw ji min jiginna a ni tubabukɛ saba taara ɲɔgɔn ye k'aw ji min seginna ka na don mobili kɔnɔ kuma fɔlɔ kɛra min ye sofɛrikɛ ma ko asimi tɛ se ka dɛmɛ cela veut dire qu'il est corrompu il est payé a ka asimi buruja bilahi ɲɛ kali ala la fɛn min bɛ ni ala cɛ n bɛ sunkalo de la k'aw ji min ka sofɛrikɛ de ye nin fɔ bilahi sofɛrikɛ a nana min tun b'a ta mobili kɔnɔ o de ye n wele ka nin fɔ n ye ko o don de ale k'aw ji min fɔnɔ ko k'aw ji min donna faransi don min na k'a ko asimi de ka dɛmɛ ni asimi ma dɛmɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ ni asimi tɛ mɔgɔ tɛ yen ko tile kelen tile fila tile sabanan u tagatɔ dugu kɔnɔ telefɔni sonnena i y'a faamuya b'a la ko k'u ka taa kote wɛrɛ la u taara yen nɔ tubabukɛ saba a n'olu de ye ɲɔgɔn ye tubabukɛ saba i y'a faamu a n'olu de ye ɲɔgɔn ye a seginna ka na don mobili kɔnɔ ko asimi tɛ se ka dɛmɛ tuguni ko fo que asimi k'a bila k'aw ji min ka sofɛri de ye nin fɔ n ye o b'a yira k'a fɔ k'u t'u yɛrɛ bolo juguw de y'u bila k'u ka asimi kɛlɛ juguw de y'u bila k'u ka mali danbe bɔ a la juguw de ye ninnu bila k'u ka faso dɔgɔya o kɛlɛ bɛ taa min o kɛlɛ tɛ taa ni part parce que ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ n'i bɛ tiɲɛ sira kan ala b'i dɛmɛ n'i bɛ nkalon sira kan ala b'i nagasi i m'a ye ni k'aw ji min donna ko o ko la a bɛ tiɲɛ 4 vice-présidents de l'Assemblée il prend 5 millions par mois a tora panpan na komi tɛnɛni ka taa a yɛrɛ sɔrɔ tulikalaman kɔnɔ a ma foyi sɔrɔ ni dusukasi tɛ kasanke tɛ marse a tɛ sente kɔnɔ vewuti o bɛɛ minɛna a tora la tuguni k'ale bɛna bila asimi contre la ko ka asimi dɔgɔya ko asimi k'a bila ko a ka taa fɔrɔn na ka taa mɔgɔw wele i y'a faamuya b'a la maison de presse kɔnɔ a yɛrɛ ye mɔgɔ minnu wele olu taara k'aw ji min lamɛn o y'a sɔrɔ a bɛ ka nkalonfin de ta ka nɔrɔ asimi na o ma bɛn i y'a faamuya b'a la a yɛrɛ ka jama ma dɔw ye sɛzi ta ka wuluden kari dɔw ye sɛzi ta ka kun ci a ko k'a bɛ boli i y'a faamuya b'a la muso ko yan tɛ i jɔ a ko k'a bɛ kogo ta a muso de y'a tɛgɛ minɛ ko i tɛ boli yan k'a bɛ finɛtiri ta k'i cun muso y'a minɛ ko i tɛ boli i bɛ boli ka taa min cɛbakɔrɔ e ye mɔgɔ minnu wele ka na i jɔ k'i ku tigɛ i y'a faamuya la muso y'a minɛ a jɔra de sinon a video bɛ yen kaji bɔra wo fɛ muso ko i tɛ taa a yɛrɛ ye mɔgɔ minnu wele olu taara sɔrɔ a bɛ ka nkalon de da faso la olu de sɛzi ta k'a ku tigɛ ala ko ye tiɲɛ de ye i y'a faamuya la o ku tigɛli sen fɛ maison de presse bɛɛ cira maison de presse cilen ni bi cɛ k'aw ji ma kumakan duman fɔ maison de presse président ye maison de presse président ma bonya u m'u kɔfilɛ yen na hali ka taa yen vitre furan o ma kɛ k'olu bɛ tila ka segin ka taa kuma ye i bɛ t'i sigi sɛzi karilen kan u ka don i kɔnɔ ye wa i bɛ t'i sigi ya faamuya b'a la ban karilen kan u ka don i kɔnɔ ye wa banjugu ko ayi k'o tɛ taa kuma ye o tilara tuguni sɛrifo kɔnɔ in tilara tuguni ka bɔ ka nkalon da banjugu la ko fanga de bɛ ka manipuler fanga de bɛ ka i y'a faamuya b'a la banjugu bɔra k'o jaabi ko ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen kunna se tuguni banjugu ye décision wɛrɛ ta ko dɛmɛ tun dira ale ma k'u ka maison de presse dilan k'a dɛmɛ tɛ kɛ ka maison de presse dilan dɛmɛ min dira u bɛ bila faso kɛsi kɔnɔ maison de presse cɛra mɔgɔ minnu bolo k'u yɛrɛ de bɛna wari d'u kun ko k'a dilan d'ici une semaine n'u ma wari d'u kun plainte de b'u bɔ ɲɔgɔn na denmisɛnnin harakara a bɛ wurunkunbɛ de ɲini n'a fɔra mɔgɔ ma k'i ka sabali n'i ma sabali n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ hadamaden bɛ baara fɛn fɛn na sabali fara kan baara kɛ tiɲɛ kan n'i ye baara kɛ nkalon kan malo de b'a kɔfɛ tatiɲɛ de b'a kɔfɛ nin kuma sɔsɔ cogo t'a la n bɛ nin fɔ n ka video bɛɛ kɔfɛ nkalon kɔ ye malo de ye tiɲɛ kɔ ye basigi ni i y'a faamuya b'a la hɛrɛ de ye nkalon kɔ malo tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ ni basigi ni lafiya de ye nin ye kumaba de ye dɛ nin ye kumaba de ye ni mɔgɔ min y'a ta ka baara kɛ ne bilahi i bɛ lafiya bi i bɛ lafiya sini
tiɲɛ de bɛ mɔgɔ lase a diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ de b'a to ni hadamaden bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ nkalon tɛ foyi ɲa k'aw jimi ye mun sɔrɔ nin na foyi faransi tɛ ka wari d'i ma i tɛ CNT kɔnɔ tuguni kasanke tɛ marché politisiyɛnw faso tun bɛ wari min di olu ma Asimi y'a bɛɛ tigɛ k'aw jimi bɛna 30 millions bɔ min k'a bɛ maison de presse dilan o b'a yira k'a fɔ k'a tagatɔ de kaso bonba la ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya a y'an ko kiti min na ala k'a nɔgɔya nkalon kɔ ye ta tiɲɛ de nkalon kɔ ta tiɲɛ don jugu sago denw sigilen b'an ta la ko bilan tɛ yen avion bɛ ka san o tɛ bilan ye an ka sanu bɛ ka kan ta ye o tɛ bilan ye faransi gɛnna o tɛ bilan ye mercenaires 40 ni kɔ min nana mali kɔnɔ o tɛ bilan ye jihadistes tɛ se ka wuli tuguni ka na anw faga an de bɛ wuli ka taa jihadistes faga bilan bɛ tɛmɛ o kan n'i ko dɔw ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu jɛ dɛ bilahi baara min kɛra mali kɔnɔ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ i ma ye n'aw bɔra yɔrɔ o wo de bɛ ci aw la i y'a faamuya b'a la mɔgɔw bɛ Asimi tanu ni mali politisiyɛnw bɔra yɔrɔ mɔgɔw de bɛ wo ci u la mɔgɔ t'u kɔ mɔgɔ t'u fɛ mɔgɔw kɛra Asimi fɛ mun de la a bɛ ka baara de kɛ n'a tun tɛ ka baara kɛ mɔgɔ tɛ k'a fɛ parce que a tɛ maa si balo a bɛ ka baara de kɛ k'a firi bɔnɛma wolo ala jugu faso kumasuludenw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna saga gurupu mɔgɔw la min ye Rasbachi n'a ka mɔgɔ ye n ko saga hakili tɛ saga la n'a bɛ miiri sinon CEDEAO ko banna pewu mais saga tɔ ni minnu bɛ yen olu fana olu jenintɔla don bilahi saga tɔ ni minnu bɛ yen bilahi aw jenintɔla don aw kana ka lɔgɔ ci yen nɔ e ka nin lagasa in lajɛ nin filɛ lɔgɔba min kɔfɛ e ma tila i ka lɔgɔ tigɛ la e ma tila i ka lɔgɔ ci la e de bɛ na ko e taara Rasbachi lajɛ kaso bonba la ko Rasbachi ko Ture tun bɛ ka document minnu d'a ma i y'a faamuya b'a la ko mɔgɔ si kan'u publier tuguni Rasbachi sara a balola Ture mago b'a la wa ni Rasbachi nkalon c'est que ni Rasbachi baara kɛ nkalon kan jamana ka sariya de bɛ boli a kan teriya tɛ yen an ka nin jugusago in lamɛn nin lɔgɔba in bɛ e kɔfɛ e m'o ci ka ban e de bɛ n'i da don nin ko sugu ninnu na wari tɛ sɔrɔ dɔgɔ ci la i y'a faamuya b'a la den bɛ e bolo muso bɛ e bolo e bɛ loyer de la so tɛ e tɔgɔ la lɔgɔba min tonnen filɛ e kɔfɛ e m'o bɛɛ ci ka ban e bɛna t'i da don nin ko sugu ninnu na yanni i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso bonba la ni e donna kaso bonba la bi i muso bɛ si kɛnɛma i den bɛ si kɛnɛma parce que lɔgɔ ci yɛrɛ nin dɔgɔba in bɛɛ filɛ e kɔfɛ ni ko k'a ka nin bɛɛ ci nin bɛɛ sara tɛ tɛmɛ 200 kan a sigilen filɛ lɔgɔ ci yɔrɔ de la sisan dɔgɔba min filɛ a kɔfɛ e m'o ci ka ban i bɛ i da don nin ko sugu la mais ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma i panpan ko min tinɛni bilahi Ture b'i ku minɛ k'i don kaso la video fɛn fɛn bɛ kɛ Ture ɲɛ b'a la video fɛn fɛn bɛ kɛ Ture ɲɛ b'a la ani bilakoro fara 3 ko Rasbachi ye fɛn bɛɛ kɛ Ture ye ko Ture tun bɛ document di Arasa ma ko Arasa tun b'o publier ko ala kara de bɛ kɔ bilahi ni ne ye nin lɔgɔcila ɲɛnama ɲɛ a sigilen bɛ k'ale bɛ CEDEAO de dɛmɛ i tɛ dɔgɔnaden halaladen si Rasbachi kɔ bilahi dɔgɔna yɛrɛ wolo i t'a ye Rasbachi kɔ dɔgɔna min ni danbe b'a la i t'a ye Rasbachi kɔ mais lɔgɔci tɛ marché nin bɛ i y'a faamuya b'a la Rasbachi bɛ 200 ni 300 min d'a ma ale fana bɛ Rasbachi kɔ de la mais e fana tagatɔ de kaso la nin video an b'a ci Ture ma parce que i ka kuma tɛ foyi yira ko Rasbachi ko a ka Ture nɛni n bɛna kumakan k'a la a bɛna faamuya sa laɲini foyi t'u la dɛ komi o ye min kɛ Bubula bɔra CEDEAO kɔnɔ don min na Arasa ye kuma kelen de fɔ ko CEDEAO mɔgɔw tun b'ale wele don o don ale de ko k'u kana Bubula nɛni mais ko bi Bubula bɔra CEDEAO kɔnɔ ko min ka di CEDEAO mɔgɔ ye a bɛ fɛ k'o de kɛ Ture la a ye Ture nɛni mais cɛ o cɛ mana Ture nɛni an b'a capture kɛ i tɔgɔ ni jamu ni photo an b'a di Ture ma n'i taara Mali kɔnɔ a b'i ku don kaso la Ture ye min kɛ a ye baara kɛ sariya de kan ni Rasbachi ye faso nɛni Ture kan ka plainte don a kama Ture kan ka don kaso la n'a ye molobaliya ta k'a ɲɛsin faso ma a ku bɛ taa kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a fa tɛ se ka bɔ kaso la a ba tɛ se ka bɔ kaso la ko Rasbachi min tun bɛ ka Ture dɛmɛ ko Ture de plainte 3 don Rasbachi kama Rasbachi ye ala de ye a kira don wa a kana dan ka Ture dɛmɛ dɛ a ka Ture ta ka kara kɔnɔ ni sariya tigɛ waati sera n'a y'a sɔrɔ Arasa bɛ nkalon de ka Ture b'a minɛ ka kari kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Ture mago b'aw ka dɛmɛ la yanni aw ka Ture dɛmɛ aw t'aw yɛrɛ dɛmɛ kize t'aw bolo tagayɔrɔ t'aw la aw kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'aw la jama t'aw kɔ bɛɛ tigɛra aw la a t'aw yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ aw ka jɛkulu organisation zoro aw m'aw yɛrɛ dɛmɛ e bɛna ko aw tun bɛ ka Ture dɛmɛ
Touré tilala mɛnna pewu hali ni Touré ye baara bila bi a bɛ balo maliyɛnw ka danaya b'a kan grâce à Touré i y'a faamuya Pɔrɔkɛ Touré banɛni dabila la Ala bɛ Touré dɛmɛ fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke grâce Touré banɛni dabila la réseau sanfɛ Touré sara bɛ Ala de bolo aw ye Touré dɛmɛ o Touré ka sira t'aw la a ye Touré ka document publié Touré mago t'aw la aw de taara aw kolokolo Touré la depuis Touré y'aw minɛ don fɔlɔ min na k'aw don kaso la aw bɔlen a taara teriya diyagoya ɲini Touré fɛ sinon Touré ma s'aw ma o Touré b'a ka wari ta par mois Pɔrɔkɛrɛli don jɔyɔrɔ b'a la denmisɛnnin fitinin Arasibati den ka kɔrɔ ni Touré ye ninnu bɛɛ bɛ ka avancer aw de taara aw kolokolo Touré la sinon Touré mago t'aw la a ye Touré ka document publié o aw m'a publié o n ka cɛ kɔnɔ ku hali kɔnɔ ku ka fisa n'aw ye bi an ka petini lamɛn lɔgɔci laban in a y'a lajɛ. Salam alaikum, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye CDR cɛ muso denmisɛn maabakɔrɔ sympathisant Arasa kanubaga bɛɛ lajɛlen ka fara fondation maa bɛɛ lajɛlen kan an bɔra bi MCA la jeudi marisi kalo tile 30 ani Arasa ye ɲɔgɔn ye a ye cikan dɔ n da ko k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa o maa i bɛ réseau sanfɛ CDR ka communication yɔrɔ la ko article o article fɛn o fɛn tun bɛ bɔ Touré yɔrɔ la k'a di aw ma n'a b'a cari n'Arasa ko k'a ka Touré don aw golo n'a sogo cɛ ko k'a dɛmɛ article o article tun bɛ bɔ Touré yɔrɔ la n'a bɛ ci ni bɛɛ lajɛlen m'a ta k'a partager ni bɛɛ bɛ commentaire k'a kan ni Arasa y'a jira ko vraiment a nafa ka bon justice yɔrɔ la k'anw bɛ k'an ka Touré dɛmɛ nin baara in na a article fɛn fɛn stockelen b'an bolo yen nɔ Arasa ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sympathisant bɛɛ ka fara CDR membre ni coordination bɛɛ lajɛlen kan ko o Touré kelen de ye plainte 3 don ale Arasa contrôle la communicatif tribunal la don min u nana ta ka taa ɲininka communicatif tribunal. Bon an bɛ nin lɔgɔcila in jɔ yan ni yan sabu que nin lɔgɔ in bilahi ni e ye nin bɛɛ ci ka ban i bɛ sunɔgɔ bilahi komi baara t'i la fɔlɔ i tɛ mɔgɔw ka dɔgɔ ci ka t'o d'u ma ko Arasa ko ko CDR mɔgɔw tun bɛ Touré ka document min partager o ka page n'o ka fɛnw sanfɛ ko Touré kelen de ye plainte don ale kama a bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw kana Touré ka fɛn partager tuguni o de fɔtɔla filɛ de ko Touré taara mais ko Touré y'a ka baara de kɛ Touré ta kun y'o de ni Touré tun bɛ Arasa minɛ anw yɛrɛ tun bɛ jigin Touré la ni Touré tun bɛ Arasa minɛ anw tun bɛ jigin Touré la Touré ka baara don mɔgɔ mana faso dɔgɔya k'a ku minɛ ka don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Touré yɛrɛ man ka plainte yɛrɛ don n'i ye faso nɛn dɔrɔn ka t'i minɛ k'i bila kɔnɔ ye a banna plainte dɔn t'a la foyi t'a la a solution bɛɛ filɛ n'i ye faso dɔgɔya plainte tɛ don i kama foyi k'i minɛ ka t'i bila kɔnɔ i tɛ se ka paga kɛ jamana la foyi cɛnin bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn k'olu de ɲana Touré ma olu tun bɛ Touré ka fɛnw partager i y'a faamuya b'a la mais komi Touré de Arasa don kaso la aw kana ka fɛn partager tuguni c'est à dire que aw m'a ɲɛ aw yɛrɛ ye aw bɛ se ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ba k'u m'a yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma ni ne ye nin fɛnna bolo ninnu lajɛ quoi bilahi o hinɛ de bɛ n na quoi hakili foyi tɛ saga la hakili foyi tɛ saga la ni cɛba kɔrɔ muso b'a bolo den b'a bolo o fana t'i sigi a ka lɔgɔciyɔrɔ la ko Arasa ye nin de fɔ ale ye bi saga mɔgɔ bɛ k'o fana partage se tɛ mɔgɔ min ye tuguni mɔgɔ min tɛ se ka foyi dilan tuguni a bɛ kasobonba la a bɛ ka bo kasa sama a dalen b'a côté kelen kan place yɛrɛ tɛ yen ko publication Touré ala n ko mais n ko saga ye saga ye dɛ e ni Ala na kira cɛ Arasibati jɔyɔrɔ jumɛn bɛ Touré ka ko la Arasibati bɛ se ka mun ɲɛ Touré ye Arasibati bɛ se ka mun di Touré ma depuis Arasa ma Touré ka fɛnw publier Touré kɛra procureur ye a b'a ka baara dɔn jɔyɔrɔba b'a bolo bi Mali bɛɛ b'a dɔn mais n ko saga ye saga den de ye quoi bilahi saga ye saga de mais danga min bɛ e ko bilahi e fana bɛ taa fara Arasibati kan ye ni Touré ye nin vidéo ye don o don bilahi a b'i ku bila a kɔnɔ parce que a bɛ nkalon de tigɛ o Arasibati ka nkalon da e da kɔnɔ k'ale tun bɛ Touré ka fɛn publier n'o ma kɛ tiɲɛ ye e min taara fɔ e n'o bɛ se ka minɛ a muso ni denw b'e bolo e bɛ luwanse la Bamakɔ kɔnɔ ye bɛɛ nan'i da Bamakɔ ka ban sɛnɛ ma e dalen bɛ Bamakɔ kɔnɔ ye ka so ta luwanse la e ma tila o sarali la e de bɛ n'i jɔ ko Arasibati ko Touré ka fɛn kana publier i t'i ka nin lɔgɔbaden bɛɛ ci i k'i ka kulusi faralen don i ka t'i da i muso kɔrɔ ye e ma tila nin lɔgɔba in bɛɛ karilen na e de bɛ n'i sigi ko e bɛ Arasibati ka kuma fɔ réseau sanfɛ a ka bon hakili ma
aka bo hakili ma ibe ni batra mo nu de ko lube faso deme ha ne de la ka wanani chini mani wanani ye wanande chini ma kwa ka ti sorti de la wati na tumba sa ko bo aka bla ti sorti kwa ko de la ti sorti mana wari mana ni petit ni nye wanande chama wona wasegi je me rappelle plus nyo de chama kwa ka ti sorti de la antumbe arasba chiko wati na ti sorti masoro wari masoro ibo de lagasa nu de sigle ha sedere mo antara bachi la jebi akoko ande de tume touré ka fait publier pour que ka touré de makabara la ala e touré de medeza touré be joro mi rasa to joro la abo de mekatami la question est là touré ka bombe avec placé de là avec façon numéro de là avec ala joro de là autant ere de me folo auka erenyo be ke strada de la karata buguni aw tun bɛ papa drame de ka so kɔnɔ ne y'aw gɛn ka bɔ yen ani bi caman yɔrɔ sɔrɔ aw m'aw yɛrɛ dɛmɛ aw tɛ dala nafa tɛ aw la aw de bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ mais c'est décevant n'i y'a ye bi anw bɛ k'Asimi dɛmɛ ko an mago ɲanen don n'i y'a ye bi an sigilen bɛ yan k'Asimi dɛmɛ an bɛɛ mago ɲanen don mais aw mago ma ɲa se t'aw ye dabali t'aw ye bɛɛ tigɛra aw la aw kɛra samiya bo ye e de bɛ ko i bɛ Touré dɛmɛ Touré dɛmɛbagaw bɛ se ka compter ka ban diɲɛ kɔnɔ maliyɛn bɛɛ bɛ Touré fɛ bi parce que grâce à Touré banni banna aw sara aw balola Touré mago t'aw la mais comme e fana ye saga de bilahi e bɛ taa kaso la ni e ye san kelen kɛ kaso la bilahi fa bɛ don e la so sara i tɛ se k'o kɛ e muso n'i denw bɛ walima u bɛ segin ka taa aw ka dugu la bilahi ni e donna kaso la ka san kelen kɛ yen i muso ni u bɛ segin ka taa aw ka dugu la ko village ni loi tɛ sara yen o bɛ taa to dun ye walima i y'a faamuya b'a la n'i y'u to Bamakɔ o bɛ si kɛnɛ ma ka n'i ka logo ci k'i da bɔ Arasa ko la Arasa n'a fa yɛrɛ tigɛlen b'a la kuma ma se e ma mɔgɔ tɛ cɛ min fɛ danga de b'a kɔ dangaden alakali don e logo cila ka na Bamakɔ i y'a faamuya b'a la k'i ban logo ci ma ko e bɛ na ko CDR Arasibati mɔgɔ min ta tiɲɛna i t'i kunkolo dayɛlɛ i k'i ɲɛ dayɛlɛ anw tun ye Arasa ka sagajigibaw de le mouton le gros mouton a n'a kunkoloba anw tun bɛ Arasa kɔ bati fo saya n'an bɔra kɔ anw kununa yɔrɔ min na hali bɛɛ bɛ yen anw kununa yɔrɔ min na hali bɛɛ bɛ yen mais danga de b'i kɔ Touré ɲɛ bɛ nin vidéo ninnu bɛɛ la ka n'i hakili sigi an de tun bɛ Touré ka fɛnw publier ni Touré ye e minɛ sa k'aw tun bɛ k'ale ka mun publier n'o dalilu ma sɔrɔ sa i bɛ taa min n'o dalilu ma sɔrɔ sa i bɛ taa min lagatɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Abibu Camu na pour que vidéo kana janya a ye Abibu Camu lamɛn dɛ. Voilà Maliyɛnw aw bɔra ka Bubula lamɛn nin de ye Bubula ye cɛkɔrɔba san 60 ani kɔ nin de bɛ kuma radio so la a ka ca san 20 ye Bubula mɔgɔ min tɛ Bubula dɔn Mali kɔnɔ a man ca dɛ o de kumakan filɛ nin ye tan k'ale bɛ Asimi wele mɔgɔw bɛ kɔ kan ko ka biye ci olu ma u kana Mali kɔnɔ a ko Dani de Paris Kuyate Maliyɛn bɛɛ bɛ Dani de Paris dɔn a ma dɔn ni foyi ye bingani lebuli kɔ Dani de Paris ma dɔn ni foyi ye c'est à dire que ka adamadenw gundo ta kana bila réseau kan ani k'i cun ni mɔgɔw ka wari ye Bubula de ko Dani de Paris wele kana ani Jobala Sénégal Jobala tɛ mɔgɔ dogolen vidéo kɛ la dɛ ko k'olu de wele kana ani Balayira a ko k'a tɛ ne min t'a yɛrɛ kalama a ko k'a tɛ ne tɔgɔ fɔ dɛ mais n tɛ jigin olu la quoi c'est à dire que e Bubula k'i sigi ma maloya i cɛkɔrɔba i bɛ nin maa kelen kelen bɛɛ dɔn i b'u ka kɛwale dɔw réseau nin sanfɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la e ye Dani min fɔ Dani dogolen t'i la o a dogolen tɛ Maliyɛn si la jɔn ye Dani de Paris ye Maliyɛn bɛɛ b'a dɔn a dɔnna ni mun ye burujali a dɔnna ni mun ye ka maaw gunu ta ka na réseau kan a dɔnna ni mun ye fanɛni banɛni e ma maa si sɔrɔ Mali kɔnɔ e de bɛ n'i sigi radio la vidéo la ka nin vidéo kɛ ko Asimi ka ci bila ninnu ma k'a dɛmɛbaga de ye ninnu ye donc Asimi vidéo manu wɛrɛw tɛ dɛ minnu n'a sɔrɔ la c'est à dire que bo kɔfɛ foyi t'u kunkolo kɔnɔ Jobala i bɛ hakɛ to yan parce que n bɛ Jobala épargner na min na Maliyɛnw fɛn de bɛ ni Jobala cɛ donc n tɛna kuma ale kan kosɛbɛ
a ye nin cɛ saba de fɔ olu dɔrɔn tɛ dɛ u ka ca mais nin cɛ saba nin dogolen t'aw maliyɛnw si la jo bala bɛɛ b'o dɔn o ye jɔn ye Dani de pari ye jɔn ye bɛɛ b'o dɔn yaro bala yira comme tel quelqu'un qui a déjà pété les plombs. Voilà, m'a la jo amago tmeni yɔrɔ de la ko fa delila ka donner la Côte d'Ivoire tellement que n b'a ku tigɛ i y'a faamuya b'a la k'ale bɛ taa ne ka dossier ɲini ka na dossier ma sɔrɔ kuma min sɔrɔla da kɔrɔ ko fa delila ka donner la fa bɛ don mɔgɔ la n'i bɛna kuma réseau sanfɛ yan mɔgɔ min kunkolo delila ka tiɲɛ i ka saribɔn delila ka buru dugu ma mɔgɔw y'a tɔmɔ o saribɔn bɛ se ka segin a cogo kɔrɔ la mais foyi tɛ bɛ k'a ku walaka k'a ku démonter o de la ko ne ye fatɔ ye ne balo a ko ko Dani de pari ko sɔn ɲɛnama t'a la Goras Bala yɛrɛ kɔni ko o tɛ foyi kalama ko Jo Bala ko pareil mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ni sɔn ɲɛnama jumɛn de bɛ nin na la question est là jogo fɛn fɛn bɛ ale la a bɛ ka n'i sigi k'o de fɔ mɔgɔw ma n bɛ sunkalo de la dɛ n bɛ sunkalo de la n'i ye nkalon tigɛ Ala kana n ka so minɛ nin ni walimuso hakɛ min taara da hôtel kɔnɔ Ala kɛlen de b'a da dɔn walimuso i y'a faamu a furulen don yan dɛ a furulen don yan i y'a faamuya mais ani walimuso min bɛ taa da hôtel kɔnɔ Ala kɛlen de b'a da dɔn o ye sɔn ɲuman ye wa o tɛ sɔn ɲuman ye dɛ mɔgɔw de b'u ka cotisation di nin ma cotisation jamajɛ wari k'a ka taa bila kɛsi kɔnɔ a b'a dun ni n ye nkalon da la n bɛ sunkalo min kɔnɔ Ala kana n ka so minɛ ani CDR mɔgɔw ka kɛlɛ o don mɔgɔ joli bɔra k'a taara ni jɛkulu ka wari ye mɔgɔ joli de bɔra k'a fɔ ko nin taara ni jɛkulu ka wari ye a video bɛɛ bɛ yen a ye taa CDR mɔgɔw ka page sanfɛ don min na bɔra k'a fɔ ko CDR tɛ don da la ko CDR tɛ kɛ paga ye o don CDR mɔgɔw bɔra kama yan k'u ka jɛkulu wari k'a taara n'a ye nin den barikabannen den de bɛ n'i sigi k'ale bɛ dɔ fɔ mɔgɔw ma ko ne ma kalan ko Dani ma kalan ko Jo Bala ma kalan ko Bubula ko k'anw de wele k'an ka taa référendum dɛmɛ k'anw ma kalan aw ma kalan mais anw y'an ka duw jɔ anw ma kalan an y'an yɛrɛ jɔ anw ma kalan an y'an balimaw dɛmɛ e min kalanna e ma se ka foyi ɲɛ i yɛrɛ ye kalan kɛ kun ye mun ye k'i yɛrɛ jɔ ka jamana jɔ mais e min yɛrɛ jɔ kuma ma se jamana ma o de la ni ne nin lagasaden sigilen lajɛ quoi a ka mobilini kɔnɔ yen a hinɛ de bɛ n na quoi bɛɛ bɛ se k'i ka du yira Mali kɔnɔ ka t'i ka compte ka taa solde ka na yira mɔgɔw la yan miliyɔn hakɛ min b'a kɔnɔ mais nin tɛ se ka foyi yira a bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ don jɛnɛya la o cogo kelen na a bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ di muso ma o cogo kelen na a kɛra yan ka di so de basa wari bɛ don jɛnɛya la a bɛ don sobiye la mɔgɔ min kalanna o de bɛ k'a yɛrɛ mago sa nin cogo la an mun ma kalan an b'an yɛrɛ dɔn an bɛ k'an mago dilan mais ale min kalanna wari bɛ don sobiye la a bɛ don sunguruba la i y'a faamuya b'a la a bɛ don sigarɛti la a bɛ don i y'a faamuya b'a la naturel mugu la dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a t'a bolo a bamuso kumakan bɛ yen ni n ye nkalon tigɛ Ala kan so fɔlɔ bɛ jahanama ma a wolo bamuso kumakan i y'a faamuya b'a la ko k'a mago bɛ dɛmɛ la nin wolo bamuso kumakan k'a mago bɛ dɛmɛ la k'a man kɛnɛ k'a bɛ fɛ mɔgɔw ka dɛmɛ e min kalanna e ma se ka mago ɲɛ i yɛrɛ ye an mun ma kalan miliyɔn b'an ka compte kɔnɔ sow jɔlen bɛ yen dugukolo bɛ yen an ma fisa ni e ye an ma fisa ni e ye e ka kalan ma nafa ɲɛ dɛ ni kalanna i kan ka avancer de ni kalanna i kan ka fɛn de sɔrɔ ni kalanna i kan k'i yɛrɛ jɔ ka tila ka jamana jɔ a tɛ e kɔ a t'i ɲɛ Ala tilala k'i kɛ jugu sago den ye a bɛ fɛn fɛn fɔ mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ o fa n'a ba b'a yɛrɛ la a bɛ fɛn fɛn fɔ mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ ale ka jugu ni o yɛrɛ ye ko Dani ko o bɛ mɔgɔw lebu e ye muso hakɛ min ka furu sa dan b'a la wali cɛ min taara e n'a muso minɛ hôtel kɔnɔ dan b'a la association wariw dira e ma yan k'i ka taa bila trésor kɔnɔ i y'a dun yan i bɛ sobiye ta i bɛ furamugu ta c'est pas ni ko bɛ nin ka ko bɛɛ n ko c'est que nin bɛ fɛ n ka tɔgɔ de d'a ma quoi ko mun ta tiɲɛna barika t'o la sinon nin y'a fɔ yan ko ni ne tɔgɔ bɔra ale da kɔnɔ don o don k'ale b'a yɛrɛ faga ko ni ne tɔgɔ bɔra ale da kɔnɔ don o don k'ale b'a yɛrɛ faga o de sigilen filɛ bi ne tɔgɔ bɛ ka bɔ a da kɔnɔ basa mɔgɔ lankolo Ala jugu bɔnɛma wolo a bɛ Faransi depuis 1960 dagolo bilahi n'a bɔra Faransi ka taa Mali la Arasa de bɛ so ta luwanse la ka wari sara ka petini bila a kɔnɔ ye n'i ye nkalon da la n k'a bɔ a la lahara ni nin bɔra Faransi ka taa Mali la Arasa de bɛ so ta luwanse la bɔgɔso Sabalibugu k'a bila a kɔnɔ ye ka sɔrɔ a kɔnɔ ye
ka tila ka wari sara mɔgɔ min bɛ bɔ faransi e ka taa dulɔ mɔgɔ la mali la wolokun bɛ e la anw ma kala mɛ anw ka duw b'an bolo yen anw ma kala an bɛ k'an fa n'an baw ta anw ma kala miliyɔn caman bɛ anw ka kɔnti kɔnɔ e min kalanna pa paga kala ye mun nafa ɲa ni mɔgɔ kalanna i kan ka kodɔn de ka hakili sɔrɔ ka sabali k'i mago ɲini k'a dɔn mɛ e kalanna i t'i mago dɔn wari bɛ don sobiyɛ la a bɛ don kukala la a bɛ don fɛn bɛɛ la ne nana sigi ko an ma kala mɛ an wasalen don anw ma kala mɛ anw bɛ an ka kow kɛ cogo dɔn o b'a yira k'a fɔ anw bɛ kodɔn ka tɛmɛ e kan e kalanna i ma kodɔn mɛ anw ma kala an ye kodɔn kodɔn ye mun ye k'i yɛrɛ nafa k'i balimaw nafa i bɛ wari sɔrɔ cogo min na k'a don yɔrɔw dɔn a kan ka kɛ fɛn min ye k'o dɔn mɛ e kalanna n ka cɛ e bɛ wari sɔrɔ sotarama boli la ka sotarama boli fo k'a ku bɛɛ ban o wari kelen bɛ sɔrɔ a t'a taga cogo dɔn a t'a dun cogo dɔn mɔgɔ tɛ datigi bali da sago fɔli la ne sigiyɔrɔ na yan n sigiyɔrɔ na yan mɔgɔ bɛ n'i ye wari bɔ sa mɔgɔ bɛ na delili kɛ parce que n'i ye wari bɔ Facebook sanfɛ i wolobaga de bɛ caya quoi sinon bilahi ne bɛ se ka e ta baara la filɛ dɛ walahi bilahi n bɛ sunkalo de la ala min ka bon n ka kalili ma ne bɛ se ka nin ta baara la i y'a faamuya b'a la pendant 1 an san kelen kalo kalo n b'a sara 1 million 12 mois kalo kalo n bɛ nin sara 1 million kalo kalo n bɛ nin ta baara la kalo kalo ka sara 1 million pendant 1 an a sara tɛ jɔ mɛ e kalanna e tɛ se k'o kɛ kalan ye mun nafa ɲa u tɛ kodɔn o se ka farasi kalan an b'an mago kɔni dɔn an bɛ k'an ka duw zera an bɛ k'an fa n'an baw ta an ka wari an bɛ ka k'a kɛcogo la mɛ e min kalanna e tɛ se ka nin si kɛ i ka kalan mun nafa de b'a la ko parce que an ma walikan kalan n'an kumana maliyɛn fɔ o t'a mɛn yan maliyɛn hakɛ min bɛ ne lamɛn dan b'a la n bɛ ka min fɔ o b'a dɔn ko tiɲɛ don n bɛ ka min fɔ o b'a dɔn k'a bɛ faso kunna wolo kalan t'a ɲɛ ye kalan tɛ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale o ka sɔrɔ i la sinon kalan tɛ o ayiwa i ye fɛn fɛn fɔ dani ma ka fɛn fɛn fɔ ne ma ka fɛn fɛn fɔ jɔ bɔla ma anw bɛɛ su ka fisa ni e ɲɛnama ye depuis 1960 ko la a bɛ faransi yan depuis faransi kɛnɛ a bɛ yan mɛ mun b'a bolo foyi o don ne y'a ko tigɛ ko an bɛ k'a fɔ ko fɛn t'ale bolo k'ale bɛ faransi yan de k'a muso bɛ yan k'a den bɛ yan k'ale yɛrɛ tagatɔ mali kɔnɔ k'ale ka vie bɛ yan de k'ale bɛ mun so jɔ mali kɔnɔ i tɛ se ka so jɔ a t'i kɔ a t'i ɲɛ i tɛ se ka jɔ bataraden i b'a sɔrɔ cogo min na a bɛ taa o cogo kelen ta mɔgɔ min mana t'i ka wari don so la lagalagatɔ den bɛ tɛmɛ e kan ka t'i ka wari don sobiyɛ la lagalagatɔ den bɛ tɛmɛ e kan sobon yɛrɛ haramuyalen don silamɛya la ka so bɔ silamɛya la dagalen tɛ sobiyɛ t'a la a dagalen tɛ silamɛya yɛrɛ la e kalanna i ka kalan ye mun nafa ɲa ka t'i ka wari fili finɛtiri fɛ i tɛna gaɲɛ i y'a faamuya i ka wari bɛ ka taa don nin bɛ se k'a ka sara bɛɛ ta ka taa don sobiyɛ la an mun ma kalan anw ye so ye k'a to yen an mun ma kalan an ye jɛnɛya ye k'a to yen an mun ma kalan anw ye walifɛn ye k'a to yen mɛ e min kalanna e bɛ ka nin bɛɛ kɛ la déception totale de petit con i ni anw tɛ filan ye i nana ka video kɛ daminɛ biribiri ka mɔgɔw juguya ka taa gɛrɛ arasa la walasa i bɛ se ka walimusow sɔrɔ k'u jɛnɛya cogo min na a kɔ kɛra mun ye malo ka arasa ni bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na k'a kɛ nafigidenya ye ka taa mɔgɔw mankutu tiɲɛ arasa a dɛmɛbagaw k'u gɛn ka bɔ arasa kɔ ko e kelen bɛ se ka arasa dɛmɛ a kɛra cogo di arasa junior ka arasa nɔgɔlen bila kun na pour que a bɛ se ka walimuso sɔrɔ nin ka bilahi min kali ala la nin ka vie bɛɛ de ye musoko ye musoko naturel mugu fura mugu de b'a bolo a ku kalani tɛ tɛmɛ nin kan a ku kalani aw ka hakɛ to dɛ n bɛ sunkalo la ku kalani tɛ tɛmɛ nin kan fura mugu de b'a bolo n'a y'o ta o yɛrɛ bɛ komi i y'a faamuya b'a la kɔnɔ tɔgɔ tɔmɔnɔ walima mun yɛrɛ kɔnɔ min tɛ se ka pan quoi tɔmɔnɔ walima ko la a n'o bɛɛ de ye kelen ye bataradenba o de sigilen bɛ ko CDR tɛ se ka dɛmɛ e yɛrɛ tɛ se ka dɛmɛ aw bɛɛ barika bannen don aw bɛɛ ta tiɲɛ don aw bɛɛ y'a faamuya bana jugu sago de aw bɛɛ lagasa dɛmɛ cogo tɛ CDR la dɛmɛ cogo tɛ e la e bɛ ko o ko la barika t'o ko la n'i y'a taa mɔgɔ saba sigilen na mɔgɔ saba CDR min i y'a faamuya b'a la n'a tun bɛ ka diɲɛ bɛɛ minɛ bi olu ka yɛrɛ ɲɔgɔn i y'a faamuya b'a la o bɛ taa sans papiers de ta i y'a faamuya lasapɛli pɔn dugu ma ye ka taa dumuni don olu ma k'u yɛrɛ kɛ komi mɔgɔ saba b'olu kɔ foyi tɛ yen a bɛ caman yɛrɛ y'a fɔ a video bɛ yen n bɛ na n'a video ye
ko comité contrôle ko mɔgɔ saba tɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko mɔgɔ duuru tɛ sɔrɔ a kɔnɔ o ye jɛkulu ye yan n bɛ aw bila yan voilà jusqu'à maintenant k'i fo mɔgɔ ka n'i ka temps perdu nin bataraden yɛrɛ la c'est même pas la peine n ka nin tɔgɔ bɔ n da kɔnɔ ninnu ta tiɲɛna o i ye ko ye fɔ ko ban bilahi ne y'aw bɛɛ faga ne de y'a fɔ yan ko n bɛ bɔ CDR kɔnɔ k'aw kɛlɛ yan k'aw mago sa k'aw faga k'aw su don n y'a kɛ fana marakaden halala ne de y'a fɔ yan ko baba bɔra aw kɔ ka na ni alimami ka dossier a ma se aw la ka na ni fɛn wɛrɛ a ma se aw la mɛ ko ne de bɛ bɔ aw kɔ k'aw kun ci k'aw da fara k'aw couper k'aw démonter i y'a faamuya b'a la k'aw bila poubelle kɔnɔ n y'a kɛ fana race balayira di l'homme tranquille depuis Paris marakaden halala n'a y'a da don koden na a bɛ kɛ koba ye n'i ye nɔrɔ i ju la bilahi n t'i bila i b'i ku firifiri ka dɛsɛ n tɛ buru bilahi race balayira n bɛ aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalaam merci beaucoup la famille